Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritables havres de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis, au salon haut de gamme alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort. Media o Mali kunnafonidilaw ka lajɛrɛba o tago naaninan baaraw o bɛna daminɛ sini alamisa juwe kalo tile 31 san 2025 Palais la Culture la baarabolo caman de bolodan bɛ ɲinan ka kɛɲɛ ni bɔlɔlɔ kan kunnafoniyaw olu la baara ko ɲuman ye. Sifinw tɔgɔ la minisiriso ale fana ka wuli ka jɔ bonyana kosɛbɛ ni juwe kalo in kɔnɔna la jamana sifinnakaw olu yiriwa ko ɲuman kama ni u sen doni ye baarabolo caman na an bɛna o fana walawalaw ye bi kunnafoniyaw olu kɛnɛ kɔnɔ. Bi ye araba ye juwe kalo tile 30 san 2025 n'aw bɛ ka Advance TV lajɛ ni waati in na a ye ko ɲuman kɛ anw sugandili la ka aw kunnafoniya sabula kibaru sanuma ani lakika o sɔrɔ yɔrɔ do a ye aw bisimila bidon kunnafoniyaw olu kɛnɛ kan. Bi kunnafoniyaw kɛnɛ kan maa welelen kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ anw bolokɔrɔ yan nɔ min na se ka caman ɲɛfɔ an ye Salon des Médias ale tago naaninan o baaraw bolodalenw kɛnɛ kan fɛn min ye Mohamed Zuruku ye i bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ nse an bɛ segin ka na i fan fɛ sangaya damadɔ. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na kunnafoni daminɛ la Salon des Médias o Mali ale tago naaninan baaraw o bɛ daminɛ sini alamisa juwe kalo tile 31 san 2025 ɲinan baarabolo camanw de bolodan bɛ ka kɛɲɛ ni bɔlɔlɔ kan kunnafoniyaw olu fana baarako ɲuman ye ka se ka caman faamuya a ko kan Isa Kaba Sidibe ale ye Salon des Médias ɲɛmaa dɔ ye a bɛ caman ɲɛfɔ an ye Astanso ka kumabara la. Naani kɔnɔ an kɛlen don ka sɔnni sigi barodala sigi ni tubabu b'a fɔ a ma ko panel wa o panelu la ɲina an kɛlen don k'a kɛ paneli girimanbaw ye paneli girimanba minnu n'u bɛ n'u ɲɛsin jamana kunkankobaw ma hakili jigin an b'a dɔn k'a fɔ ko jamana sariya n'a fɔ a ma ko code pénal Mali kɔnɔna la o sariya falen donna o cogoya la falen min donna o cogoya la halisa jamanaden caman bɛ yen minnu t'a dɔn an ni minisiri min dɔw bɛ kiiri ko kunna an n'ale yɛrɛ bɛ kuma ɲɔgɔnya la ni ala ma baasi kɛ ale yɛrɛ bɛ n'i da don la k'o ɲɛfɔ kunnafonidilaw ye nin bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ ye o code pénal ministre wala nɔfɛ mɔgɔ k'u da don a la nin bɛ kɛ occasion ba ye jamanadenw ka bɔ a kalama o kɔfɛ min ye Mali fɛn bayɛlɛmali ko a n'a jago ko commerce ni industrie o fana ni ye jɔrɔna ko ba ye bibi na an n'o ministre fana bɛ kuma la walasa ale fana ka n'a da don a la an bɛ hukumu min kɔnɔ ani fɛɛrɛ minnu bɛ yen nɔ ani min ye AES ye an bɛ jamana jɛkulu min kɔnɔna la ni Mali ni Niger ni Burkina bɛ o kɔnɔ an b'a dɔn k'a fɔ ko o fana ye ko ye bi ni mɔgɔ caman bɛ fɛ k'a dɔn a ko lahalaya bɛ cogo min o la baara min kɛra o la san kelen kɔnɔna la Mali ka ɲɛmɔgɔya kɔnɔna la ministre min ɲɛsinnen bɛ kunnafoni ko ma an n'ale fana bɛ kuma ɲɔgɔnya la walasa ale fana ka na ka da don o kungun n'a ɲɛɲɛ na k'o ɲɛfɔ an ɲɛna nka o kɛrɛfɛ an kɛlen don ka labɛn dɔw sabati n'a fɔ o ma ko master class o ye maa minnu ni olu bɛ an ka baara ninnu dɔn kosɛbɛ k'olu wele ka na olu ka na n'u ka expérience partager ka u ni denmisɛnninw ka falen kɛ maa minnu dɔw y'o dugumamɔgɔ ye nka an bɛ min kɛ ka kɔrɔ fɛn kura dɔ bɛ yen min bɛ a la ɲina n'an kun t'o kɛ ka kɔrɔ o ye table ronde ye an bɛna table ronde fana kɛ an ka kumasenba yɛrɛ n'o ye kunnafoniko bi na bɔlɔlɔko tile in na
a bɛ hukumu jumɛn kɔnɔ an bɛna table ronde sigi o kan table ronde ye mun ye o kɔrɔ ye k'a fɔ ko kuma tɛ mɔgɔ kelen bolo nka jamajɛ kuma de don bɛɛ b'i hakilina fɔ sɔsɔliw bɛ se ka bɔ a la nka a kun ye hakilinaw bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan hakilinaw ka se ka kɛ hakilinaba kelen ye o ye baaraw ka se ka taa ɲɛ. Ala sɔnna ma an bɛna an ka maa welelen fan fɛ Mohamed Zurugu i bisimila ko kura. Ok, merci bien. An bɔra ka Isa Kaba Sidibe lamɛn sisan nɔ a ye baara caman fɔ minnu bolodan bɛ ɲinan salon des médias hukumu kɔnɔna la nka yanni an ka don baara bolodalen hukumu kɔnɔ an y'a ye ɲinan salon des médias ale bɔra dɔgɔkɔrɔ siɲɛ damadɔ kun jumɛn de kun nana n'o ye. Ok, an b'aw fo an b'aw lamɛnjɛkulu bɛɛ fo k'a fɔ ko salon des médias a bɔra dɔgɔkɔrɔ siɲɛ fila siɲɛ fɔlɔ an tun y'a kɛ comme kɔrɔlen an b'a kɛ cogo min na mais an nana ye k'a fɔ ko maaw girinna a kan jama min tun bɛ nale bon an yɛrɛ y'a faamu k'a fɔ ko moyen min b'an bolo o tun t'an permettre ka se ka a labɛn ka bɛn jama nata ma bon an ye a bɔ a dɔgɔkɔrɔ wa dɔ min y'a to a bɔra dɔgɔkɔrɔ siɲɛ filanan na bon a bɛnna ni ministre président a n'a ka ministre taalen Russie jamana na bon alors que salon des médias an ni jamana ministre a n'a maabaw de bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ n'a fɔra k'olu tɛ yan k'a k'olu kɔfɛ bon o de y'a to an y'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ bon a kɔrɔ de kama. Ok, alors est ce que o nana kɛ sababu ye ka gɛlɛya dɔw don ɲinan ta ko naaninan in bolo dalen sen fɛ. Ouais, vraiment a bɔra dɔgɔkɔrɔ min na a ye gɛlɛya kɛ a ye gɛlɛya kɛ fo siɲɛ fila gɛlɛya belebeleba kɛra dunan minnu tun bɛ na parce que dunan dɔw bɛ yen par exemple Maroc jamana mɔgɔw olu tun caman tun kan ka na olu tun ye ka billet ta f'u nana fo aéroport la ala y'a kɛ a bɔra ma olu ma se ka na bon dunan caman ka nali bɔra a dɔgɔkɔrɔ a bɛ comme Niger téléso ɲɛmaaba ale fana a bɔlen a dɔgɔkɔrɔ min kɛ ale fana ma se ka na sɔrɔ bon olu de kɛra a gɛlɛmanw ye min a bɔlen a dɔgɔkɔrɔ ye. Ok, alors Isa da sera baarabolo camanw ma minnu bolo dalen don ɲinan ka fara o kan e bɛ se ka jumɛn wɛrɛ fɔ. Très bien Isa ye min fɔ o fana kɔfɛ an ye min kɛra koguruba ye ɲinan o ye k'a fɔ ko école du salon ka kunnafoniya denmisɛnninw ani minnu bɛ a ka d'u ye minnu ka baara yɛrɛ tɛ mais u b'a fɛ k'a kɛ k'olu lakalan bon an tun b'a kɛ san tɔw la an b'a kɛ tile 4 salon kɔnɔna na mais ɲinan an ye tile 5 fo tile 6 kɛ k'a kɛ école de maintien de la paix la ka denmisɛnninw lasigi k'u kalan kunnafoniya taabolo a n'a dɔnniyaw kan bon ka o kɔfɛ a tɔ bɛ continuer salon kɔnɔna na mais ka tile 6 kɛ yanni salon ka se k'o kɛ o ye yɛlɛmaba ye yɛlɛmaba filanan fana ye min ye an tun bɛ paneliw kɛ mais sisan an ye table ronde de fana fara kan table ronde faralen a kan et puis an tilala ka visite touristique comme an ka yɔrɔbaw yɔrɔ minnu ye yɔrɔ ni mɔgɔw b'a fɛ k'a ye an y'o fara kan bon ani ka farikolo ɲɛnajɛ ka kunnafonidilaw yɛrɛ bila ka farikolo ɲɛnajɛ an y'o fana fara kan o de kɛra belebelebaw ye minnu farala kan ka tɛmɛ san tɔw kan. O faamuyara. Alors an bɛ se k'an sigi ni jamana jumɛnw ka bɔnɲɛ ye ɲinan. A jamana ka ca jamana min ni maa caman bɛ na la o ye Sénégal ye Sénégal bɛ na ni maa 11 ɲɔgɔnna ye u ka télévision soba o ɲɛmaaba bɛ na u ka maison de la presse o ɲɛmaaba bɛ na ani maa caman olu kɔfɛ Guinée bɛ na Guinée kɔfɛ Gabon bɛ na Gabon kɔfɛ Burkina bɛ na bon olu y'a minnu ni ka contingent caman bɛ na quoi a bɛ komi kɔrɔlen tɔw minnu bɛ na olu fana bɛ na ka fara kan. Ok, alors an bɛ ka se baro kuncɛyɔrɔ la welewelekan dɔ b'i bolo. Welewelekan min bɛ ne bolo n bɛ fɛ lamɛnjɛkulu bɛɛ ka taa sini an ka cérémonie d'ouverture la mais a kana dan o ma dɛ salon ye télévision ani radio lamɛnbagaw ani a filɛbagaw de ta ye u ka taa filɛ kunnafonidilaw bɛ baara kɛ cogo di a gɛlɛya a nɔgɔya u bɛ se ka ko ye u yɛrɛ tun hakili la min tɛ a kɔnɔ u b'o bɛɛ ye u ka taa u k'an dɛmɛ an ka baara la u ka baara de don tiɲɛ don kunnafonidilaw ka baara don mais olu minnu b'a lamɛn ani minnu b'a ye olu ka baara de don u ka taa lajɛ. Merci bien. An b'an lajɛbaw ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min ye Advance TV maaw ye k'olu bɛɛ lajɛlen dafalen fana bɛ kɛ kɛnɛ kan ni Ala sɔnna ma. An bɛ taa ni kunnafoniyaw ye halisa seko ani dɔnko kun kan an bɛna kumaw ye maa min kan bi ale ye tubabu fɔlikɛla ye n'an b'a fɔ ale ma ko musicien français ale ye Jean-Philippe Riquel ye ale ye piano fɔla ye hali k'a dan ko maa min don
Mami ye lujuratɔ ye nka a ka lujura o ma bali a ka baara dɔnniya la barisa a ka piano fɔ o kɛra sababu ye a ye fɔli kɛ an ka dɔnkilidala belebelew olu caman kɔfɛ i n'a fɔ Nawa Dumbiya, Youssou Ndour ale ni Papa Wemba, Jean-Philippe ale ni Mori Touré olu ye masala kɛ u sera ka fɛn min sɔrɔ Zayidi Zuboyi b'o ɲɛfɔ an ye bamanankan na. Jean-Philippe ye dɔnkilidala ye labɛnnikɛla don wa piano fɔla fɛnɛ don min ni fiyeri bangira nka o n'a ta bɛɛ jɔyɔrɔba de b'a la ka sabu kɛ a ye nɔ min bila Afrique dɔnkilida la. J'ai été attiré par l'Afrique, pas uniquement. Farafina kanu ma na ne la fɔli damape kama a kanu nana ne la ka kɛɲɛ ni farafina yɛrɛ denw ɲɔgɔn dɛmɛ tɛgɛdi ɲɔgɔnma ani kanu min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Ka taa Senegal ka taa Lagine ka bɔ yen ka na Mali la ka taa Congo a ye dɔnkilidala caman bilasira i n'a fɔ Papa Wemba, Mori Jeliden, Nawa Dumbiya wa olu n'u ɲɔgɔnna caman min ka baara ɲɔgɔnya kɛra a bolo nisɔndiyaba ye. Le premier musicien africain que j'ai rencontré, c'est... Ne ye fɔlikɛla fɔlɔ min dɔn ale ye Ghana jamanaden ye n'a tɔgɔ ye Fredi Wahajima ye. O kɛra san 1975 ka bila san 1976 la. O don ni bi cɛ farafina fɔli jara ne ye kosɛbɛ wa seko ni dɔnko jara n ye. N ye fɔlikɛlaba caman wɛrɛ dɔn i n'a fɔ Kante Mafla, Ousmane Kuyate, Tanguis, Tompetus ka fara Seguba la ne ni olu ye ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ. Nka min yɛrɛ jara ye kosɛbɛ k'o tora hakili la o y'a ni Salif Keita ka baara ɲɔgɔn ye. U jɛra ka album dɔ dilan ɲɔgɔn fɛ min bɛ wele ko Sɔrɔ n'o bɔra san 1987. Salif, il connaissait... Salifu tun tɛ Faransi dɔn kosɛbɛ ka Ala ni Prosper sababu ne ni ale ye ɲɔgɔn ye wa a sɔnna an ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ka fɛnw kɛ ɲɔgɔn fɛ. A nana ni a ka dɔnkili ye ne ye fɔliminɛw fara kan an ye dɔnkilisen 3 da ɲɔgɔn fɛ wa o kɛra ɲɛtagako caman ye anw ni ɲɔgɔn cɛ. Bamananw ka kuma do ko maa dusukun de bɛ yeli kɛ. Jean-Philippe ye fiɲɛtɔ ye nka hakili ka bon kosɛbɛ ka sabu kɛ a y'a ka seko n'a ka dɔnko k'o bila Africains sago la wa o fori o tɛ ban ye fo diɲɛ yɔrɔ min. An bɛ taa ni kunnafoniya ye halisa k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kunungo tarata minisiriso min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ale ko kunna n'o kɔni minisiri ye Abdul Kasim Fɔnba ye ale ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi yaasa ka se ka ɲɛfɔ kɛ a ka minisiriso o ka baara waleyalenw kan a ka fɔla ko nin kalo in baara ko o fanga bonyana kosɛbɛ sifin kunda sifin minnu yɛrɛ fana ye u jeniyɔrɔ fi baaraw olu yiriwali ko sira fɛ Isa Sise ale tun bɛ kɛnɛ kan a ye fɛn min sɔrɔ Lasana b'o ɲɛfɔ an ye. Ni barodarasigi min bɛ sigi sen ka kalo kalo ale senfɛ ko kumaw bolila wale camanw ka minisiri Fɔnba ale ye kuma daminɛ ni foli ye ka ɲɛsin programme ma min bɛ wele ko à l'école de la citoyenneté ni ale dabɔlen don ka kalanbulon sigi fasoden ɲumanya baaraw kan. Dans ce cadre-là, le président avait donné comme instruction de mettre en place un cadre où ces jeunes peuvent apprendre de leur environnement. Président Assimi de y'a yamaruya k'a fɔ k'an ka sifinw fara ɲɔgɔn kan k'u dege adamadenya taabolo la fasoden ɲumanya la sigidaw taabolo ɲuman na o de kama à l'école de la citoyenneté sigira sen kan. La finalité pour nous c'est d'avoir une masse critique de jeunes patriotes pétris de valeurs et qui soient toujours prêts à n'importe quel moment. Ka tali kɛ ni barodalasigi in fɛnɛ senfɛ kumaw bolila wale mun ka o kɛra laseliw ye mun ye tali kɛ Mali bɛn ni kelenya gafe min dira jamanakuntigi ma o senfɛ minisiri Fɔnba a ye foli di jamana sifinakaw ma olu ka bɔli la ka kɛ kulu ye ka taa CICB la nin ko senfɛ. La mobilisation pour la charte pour la paix fɛnɛ ye fasoden ɲumanya dɔ ye bi in na bɛɛ kan k'i seko kɛ yalasa jamana bɛ taa ɲɛ wa o tɛ taa sifinw kɔ. Et c'est ça aussi notre travail. Minisiri Fɔnba a segira ɲɛfɔliw kan mun bɛ tali kɛ Mali samatasigɛ musomanw mun si bɛ taa san 19 na olu tun ka ɲi ka taa République tchèque la ka taa Mali jɔyɔrɔ fa ye gɛlɛya mun bɔra o kow la a da sera olu ma. Je crois que tout le monde a vu la lettre de la. Bɛɛ y'a ye k'a fɔ ko FIBA ye communiqué kɛ k'a fɔ ko fili kɛra k'u bɛna togo ɲini a ko la nka an ko u ma o t'a bannen ye jamana ye musaka fɛn fɛn bɔ nin ko la o kan ka lasegin jamana ma. Les frais engagés par l'État. Ka tali kɛ farikolo ɲɛnajɛ kunkanko kibara la a da sera Mali ye jɔnjɔn min sɔrɔ Nigériakaw fɛ bras de fer hokumu kɔnɔna na. Avoir 19 médailles, c'est pas quelque chose qu'on ramasse dans la rue. Ça veut dire qu'il y a eu beaucoup de travail derrière. Ka médaille 19 fara ɲɔgɔn kan o tɛ ko nɔgɔn ye baaraba de kɛra
o kama encadreur ani fédération mɔgɔw bɛɛ kan ka fo. Aujourd'hui, qui sont vraiment en train de nous glorifier sur le toit de l'Afrique. da sera wali wɛrɛw ma mun be tali kɛ entraînɛrw ni o ye degede karamɔgɔw ye olu ka sarako ka taa se ekipu olu dɛmɛli ma jamana fɛ. Ministre Fɔnba a y'a yira k'a fɔ ko jamana bɛ wulikajɔ bɛɛ lajɛlen na ni waati na yaasa ka fɛɛrɛ sɔrɔ ni gwɛlɛya kofɔlen ninnu na. An sera ka fɛn minnu sɔrɔ ka jira aw la bi kunnafoni nasira la o de nin ye aw ni ce aw ka danaya la an bɛ k'an bɛn d'aw ye sini palais de la culture Amadou Hampâté Bala salon des médias o kɛnɛ kan fɛn min ye Advance TV maaw ye bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ kɛ kɛnɛ kan Ala ka Mali lakana. Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritables havres de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort.